Balima Alnyakuma, très urgent. Balima bien jeudi 6 novembre 2025. Awa, Balima Jatike wale mogo flek ata kolokani dugu nani ka dugu mogo be ka funyina ku ka kolokani dugu nani ku genga buka dugu la. Dugu la don yere wele makan bla. Ko Mali armée ka taga rapidement ko sino ko jatike wale mogo flek ku genga buka dugu la. Mali on menda e mentigla di. Ne segu tungara bena kumaka in kala. Mali surasu kala me, Mali autorité o kala me, ewa kolokani dugu nani. A dugu kele ko chokobugu, nyare bugu, dokoe, ani bembugu. O dugu nani. Ko jatike wale mogo ye moto de takata fugina kuka taka bo dugu la. Oye kelenge, awa anya me kuye, ko siga soni, fengele, zegwa nyonche. Kuya ambiskat da anga siterndo nyade ko kanga siterndo fana ko ko lubo barala anyo kuma fana me anga janga ni vocal la me assalamu alaikum warahmatullahi kanu an sama rasira barbati aba koram manga duguro sa te koran mai kono fitri jali su tara ko anga dugu ka wuli ga yani shirinje donc dugu ko ne shiru se ka kono njilabugula ko sinin wati kana njilabugula sore ma kelen sore dugu kono no kera mimi sore yero ni donc mo panikera anga mo siru se ka suro bo rezo fana tigara suro anta do ko akara chirumi donc awa aba jija ka ko an se sakabala groupe ko aba tere sakabala groupe ko an chawa mugu ni nyare bugu ani dogoye ani bemugu olu dugu nani kulu bega wuli donc vraiment ni kuna fo dilaba bolo aba ko rafo comme ni bega bo kalama an wanti fo nyini ko wara chane ko motanga mo bu senga ka ba wulla ka ba donc wara charne am mo bodla e ba ji jawa nga ko ko wara fo sakabala groupe ko ko mini be ka ba kalama pour que amba be fama ka ba kalama ko fama ka ba kalama donc mo wara panikele dan ta nga to de bisro ko mo ya mina che damna ala ka ambe sabo mo sila hera ala ka sila hera damala ko abela jeli na okay ne kuna foni abal magalo karam tarore president sedem Congo ala mede ala ne kuna foni kera suro ni go suro bena le 5 novembre 2025 wala segan mi dugumnu fo duguni on yere ka komini me dugunu ndo ko sebe duguni an yere ka komini o suro turu sinu tara dugunani na ku bega wuli o nume wuli suru bora 20h o ko ni sino 20h ya mo sore mi mo soro ko were noy o yoro nu tesira dala ni sira butron cheka jando ni ko minter kama nga komini re kono o me wili daka mi aya wara chere nga tayoro feneno yoro chamo ya ko wara chemo nga tayoro chemo o ma chigu ya no bega cheri ka grupo ko voilà au globala aywa anye ci dewdi ku ga dugu Malion ngalon tise ka jamana jo nya fo bela jelengena dugula do ne fleka wulile makanda bla en club armée capacité la kutara jatika wale mo frappé yan fo fara hey Mali surasu e diripa mo ayta dugula mo e chogombugu nyare bugu dokowe ani bembugu o dugu nani mumbe kologani marala ko kunu suro ko jatika wale mo tara kata fo kuka uka dugu bla armée ka ngata intervention ke yoron de la ne sari ni be kele te kele fangri mai quoi dongo do ama me kay frapu ke me ayta dugu munu be ka wuli parce que lere wuli la kle saba de dira ko lere ka ka dugu bla ne video ke ni date ngini nga fara Mali armée mata intervention kay bo lere dugu la moko be dugu bla jatike wale moko de be lere bi jatike wale moko de be kanga dugu la don ken ko buka dugu la ka buski yoro la ambe ka message bla dongo do ko ka nye faso de jugudi ayi ate Mali fe o be kan jatike be munu be ka message bla be Mali la de ko chama me Mali la de dugu la do yere de kuma kan fle koy ko jatike wale mogo ko binaka mogo tara moto la kata foku ka dugu bla nambe kele kango angango kele de kede nanyo bla abeka jatike wale mogo de deme confiance ka tukungo ibara do fana kalani lo liye shigaudi
un message blalaudi. Voilà les réalités. Ni ne be ka ke ni ne réalité awa ni ne kanga fofana awa ni ne be fofana. Hera be si hera be kli. Voilà, angene ne information sur re. Angé Mali na nous dugu ni dugu nani wulila ka soro Mali armée ma intervention kay. O ba ira ko tien la ka jigila teke fanga ka bu. Parce que dugu no kanga wuli ne se ko tungara wuli ka joke ka video kala ngai fereke. Yani farabugu ka wuli ne message blanc Mali surasu ay tango farabugu ngu fle kata farabugu ngu bena farabugu mine. Uyu sigi farabugu minena hali sini farabugu fle ne jatika wale mogo bulu lere fana flu bulu dugu nani mototi ure taraka dugu nani mogo kuka dugu bla nanga keleke be anga tolu de demebi dongo do message ubala l'armée monte en puissance anye mogo keme fla fara fe o ay taka dugu nani na koy dugu to ko be fle ne Mali armée fenge asimi go tay globala ko chogombugu nyare bugu dokowe ani bembugu o dugu nani mumbe kologani marala ko afara kuku ka dugu bla ko mogo be armée ka demela ko armée ka kan yere manjaina kuma be fle sauf la boli kene fle ago ko jatika wale mogo be ki dugu armée la o te ku dugu armée la de o yen galon kuma de u fle ne farabugu ay tu kamay u dugu le de ha u bu dugu la de u dugu lente u fle ne farabugu u fle ne lere u fle u ye dugu la dembe gen olu de be lere ay tu kele face à face, corps à corps, œil pour œil, dent pour dent. Comment be flé, sauf la bouli kene flé. Voilà. Kou dogole ou dogole ntede, aïch. Mounou me bo, nou ye tche kou yere ira, a eta lere abe tout soroy. Ni dousoube mou fana kono, mounou me ka boka malanaka fo rezo ka ni dousoube mou ay marfa taka tout kele. Ou yora don ou dogole ntede, ou flé ka itaka sra la. Bila jaraka mongo flé ka itaka sra la, ou flé ne lere fana. Ou chama ba be banka si fana. Kuma be flé ni. Awa nambe keleke anga keleke nante keleke anga bo zirinda ka fola ay ni misiri kono mogo de dowa ay politicien tara nyoye ka Algérie ni betala koy aw be marfa di taka keleke chama bolo ko guerre de communication ne do ko ay ko na ye communique an nambe kuma na kan da fara nama marfa di tante kelen gagné ne on ka conseil di na ya me odo nama me wasalam lafia ambe kele de ke dugula don wula anya metuguni ko siterni baden fana jennabi anyo kumani me ko un convoi accompagné voilà des forces armées maliennes entre Zegwa et Sigasso ko Zegwa ni Sigasso che kuyanga siterni baden fana jeni orola anyo kuma fana me alaka ko ke herayi angeni ni kuma ine me Mali dugu kontro de be ka wuli bi jatike wale mogo bulu jatike wale mogo yanga dugu fefe mena dugu site ka ta récupérer uye burkesu kamene hali shiri Mali armée matai uye farabugu mine ali sira ngarame matai dugu kema duru aniko ode be jatika wale mogo bolo Mali mun musiki bamako ayaw yara ira ayta farabugu abe tout soroy ayta lere abe tout soroy anga boanga tiefo ang bega jeka solution ngini c'est tout solution ya munye asimi ko tabe consensus de ke mogo mun be kasola kulubla mogo te boko fo ki jode hayi jamana den do be la escoro do be réseaux sociaux ka ante farala jamana jugu kane jamana jugu to de asimi ajamun goita parce que atara sura si nyogo de kele o dan blan dinge kono kuma mogo be boko kuma were fefe fo ko fa ben nafigi ntlobu bela et je suis là inspecteur Derrick ma chite na nafigi escoro chite na kibe na ngai révolution tien on de folo o réseaux virtualité et réseaux sociaux ka ki armée défendinga. Après vous, bénévole, on est la première marche contre la France, la première marche pour soutenir l'armée malienne, on est la que les États-Unis en ont. Devant les Nations Unies. En photo, RB, on est là, photo, il a teme. Donc, à Foyena, na photo, comment verra nebe armée fait. Même ni mou moyen, on a beaucoup d'efforts, on a des solutions franginakan. Comment bamananga de flendi, on a une information de sera. Wa salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malien munu be France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada. Ka warti no wala be Senwave application téléchargée. Na Senwave application téléchargée abene la corps promo do urgent 10 € na ya retay. O ko fa baga bank information bedu. Na ga bank information bedu. Aw so mo be Malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun. Abulu ka Orange numéro ta nu to be 40 ga. Na warti ma ba soro Orange monera sur place. Warti go fla to tro mekle sara. Warti go flana sabana bada 1,99 €, c'est 2 € keme fla dro. Odio kundo akambe. Ciao ciao.